amena voli wɛrɛ dayɛlɛ o voli n'o ye immigration clandestin n'i y'o fɔ an bɛ kuma fɛn min kan kosɛbɛ o ye an balima minnu bɛna ji kan donc ni ne ko e ma sisan an balima minnu bɛna ji kan yala Lamine n y'o de fɔ i ye denmansa ye i ye cɛ ye i ye maliyɛn ye i ye élu ye a bɛɛ tɛ se ka fɔ ka ban i ye kalanw kɛ fɛnɛ e bɛ se ka mun de fɔ immigration clandestin na kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu bɛna ji kan i bɛ se ka mun de fɔ an ye aw minnu bɛ politique ni fɛnw kɛ i bɛ mɔgɔ caman côtoyer a bɛ mun de ye i bɛ se ka mun fɔ o kan. Kuma daminɛ la Aminata Dramane a bɔra ka kuma dɔ fɔ k'a fɔ k'an ye baara kɛ migrant de retour kan Soyita ye meleli a bɛɛ hakili b'a la en 2007-2008 Soyita ye meleli u ye gardien espagnol ni fɛnw u ye an denw n'an dɔgɔninw ta ka t'u fili désert kan caman sara la fɛɛrɛ kɛra o kɛlen ka se Bamako an y'u ta ka na n'o ye centre Amadou Hampâté Bâ la ani docteur minnu bɛ yen caman bɛ yen u t'u sɔgɔ muru la caman bɛ yen u kisɛw tur'o la caman bɛ yen u kunkolow tiɲɛlen don an ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ qu'association de secours sous travail et dignité pour que u nana u ka se ka fɛn sɔrɔ ka taga mais a caman y'a fɔ ɲɔgɔn min na a kun tɛmɛna an y'a atelier d'écriture dɔ kɛ a wagati la ça m'a resté dɔ ko k'an ma ko gɛlɛyara o tun bɛ ɲɔgɔn sugunɛji de min tellement que c'était compliqué donc n nana yan n kɛlen ka na combat in bɛ yen et puis a bɛ continuer la maa minnu bɛ na yan maa fɛn fɛn bɔ ji kan ka na n y'a fɔ ni consulat ni ambassade bɛ ɲɔgɔn ye yan ani médecins ni fɛn ninnu n ko la baara an b'u la il faut que an n'u ka kuma parce que fɛn bɛ ji kan sɛgɛn ni fɛn minnu bɛ maa minnu yɛrɛ bɛ to ji kan o ka jugu n'a bɛɛ ye bon n'u nana yan u bɛ taa foyer minnu de kɔnɔna la foyer falen don siyɔrɔ tɛ yen bon maalankolon de fana bɛ n'u nɔfɛ n bɛ cas dɔ fɔ a foyer man jan a ma kalo kelen bɔ parce que don o don ni mairie in kɔnɔna la ni mɔgɔ mugan ye rendez-vous ta ne fɛ i b'a sɔrɔ mɔgɔ 18 o y'a yɛrɛ ka mɔgɔw ye a bɛɛ b'a la n ye cas dɔ ye n y'a essayer k'o ni centre dɔw yira ɲɔgɔn na pour que o ka se ka den ta cɛnin tɛ da c'est à dire que minnu bɔra ji kan en fait matin midi soir a bɛ sunɔgɔ jɔlen de kogo la a tɛ sɔn ka da dɔw bɛ yen u bɛ siran fa minnu y'u bila ka na foyer la fa bɛ siran den ɲɛ parce que a kunkolo tiɲɛnen don n'a donna a bɛ se ka ko bɛɛ k'a la et puis foyer kɔnɔna la a ye fɛn wɛrɛw ye kɛnɛmala la n'u bɛ yen komi kunkolo tiɲɛlen don n'u binna mɔgɔ minnu kan o b'a f'u ma ko terroriste don u b'a f'u ma ko fɛn wɛrɛw don u b'u minɛ k'u bila kaso la moi je pense que nin ko in o b'an ɲɛ de a t'an kɔ dɛ o b'an ɲɛ de maa hakɛ mun nana bi bi in na n'u u banalen don ni kunkololabana b'u la ni fɛn wɛrɛw b'a la a ka ca kojugu donc Assane Touré ye kuma dɔ fɔ l'association des médecins an ko k'u ma il faut k'an ka jate minɛ comment est-ce que ni minnu nana ji kan u nana déjà u b'an bolo yan an bɛ se k'u furakɛ cogoya min na parce que jamana t'u furakɛ donc o ko gɛlɛnba de ka yɔrɔw bɛ yen cɛnin bɛ yan a kɔrɔkɛ dɔ nana ka kuma fɔ ɲɛna cɛnin kunkolo man ɲi a bɛ sokɔnɔna la parents b'a la k'u ka wari bila ka taga parents b'a la k'a ka muso furu ale yɛrɛ kunkolo man ɲi c'est à dire ko yɛrɛ bɛ dɔ fara kow kan et puis ni minnu bɛ so n'u y'a fɔ n'u denw u dɔgɔninw k'u nana ji kan o k'a bila u kunkolo kɔnɔna la maa mun bɔr'u fɛ yen ani mun bɛ yan sisan maa kelenw tɛ dɛ f'u k'o bila u kunkolo kɔnɔna la ça c'est très important filanan mun bɛ yen c'est que an ka hakili jakabɔ denmisɛnnin minnu bɛ so pour que u ka se ka fɛn sɔrɔ ka se ka cogoya dɔ dayɛlɛ u ye pour que u kana nin sira in ta ka na sira in ka jugu kojugu bon n'i nana i b'a minɛ k'a bannen don a bannen tɛ dɛ a papier ko bɛ daminɛ bon o fana ka jugu n'a bɛɛ bi bi in na papier ko faransi yan a ka jugu n'a bɛɛ fɔlɔ la u b'a fɔ ko n'i furula k'i bɛ papier sɔrɔ n'i furula o tɛ foyi ɲɛnabɔ u b'a fɔ ko n'i ye den sɔrɔ k'i bɛ papier sɔrɔ n'i ye den sɔrɔ u b'a fɔ k'a ka don école la n'a donna école la u bɛ fɛn wɛrɛw fɔ bi an bɛ faransi mun na et puis peut-être n bɛ n profiter o fɛ k'a fɔ bɛɛ ɲɛna maa fɛn fɛn bɛ papier ɲini na bi bi in na fo ka fɛn dama dama bila o kunkolo la ni papier dira e ma
ou bien carte de séjour nous est 100 dima ni bina renouvellement na fo ika kala akase Mali 6e année ma ni ka kala ma se Mali 6e année ba ba jatem na ba jo fo ka famia o donner ndo sara kura ina amena kele dam amba kele kan mais am continuer à faire a flana mumbala bibina ni ikanga nationalité ni folola ni sant hakuke ibse kaini bibina pour que kase kasro il faut que baki niveau de kakila sinon ta dima donc aide médicale d'état en tout cas quelqu'un ya chama osro o loi kram votera o ya ise ko obui donc ni mangene ni tra docteur sur la photo no mais bimina ni mangene tra docteur sur la photo ibe mamu fe ko donc ko be chala papier ko la papier sro ko ya ko re o de fana adama bana do parce que ni nana ere ka nga se ki re ka musuka o nyarabo ti se ko nyarabo so o se ka nyarabo c'est pourquoi nga mo chama fana be timsen chama be o be bim bolo jugu ko nala parce que o de ka alternative parce que il faut que lu ka se ka fin do sur re mo ba ko bo ni ba ka fin do sur re ni be ne fe mono nga nga fere fe mono ma nga fere nu mo o be nyangi o demson no boke o be lawa muna iba do make o wumine kata kasola no be kasola o mungula di kaso bora dro o bla kata e bulle folola no otumubla o ko ta tribunal la donc nous na en mo demande nous be association na amta aéroport la mo fuku teteme amta ta aéroport jo ku teteme si so to kulao o bu boka sola directement ata il faut les avions qu'on a les bas de cabifi alors que faut l'entendre mo kelega a chamambe antu metaka ta aéroport jo ka ame jama wele katanga tanjo aéroport la teteme mais si sans auto qu'il a des kaso biteme ni donc il faut que beka famille ko qu'on a là ko tout même mandron et au be fin do renya fo pour ko kase ka fam parce que ni anga dugu do jatemene de pour sigira en tout cas faut bi ni a jatemene la diaspora de contribution que au lever ko sojo au lever fin chamanke bibina mamunu mboke uya en fo na mbawi lu korla doni anta ke ko soni kanana lu korla doni demsomanu munum bia uluto o kadra konnala c'est pourquoi le diaspora c'est le premier acteur de développement. Moi je dis qu'on est à un tournant. Une conférence Bakala Mali Moro France diaspora foyer qu'on a là ngo tugo munumbe ntantuala ni diaspora buta en intégralité 100 ans ina kwate d'ailleurs Sciences Po la nga étude boraka il faut ko beka famia kafo ko anga ka jatemna anga dugo munumbe bibina ni ka soro diaspora be contribution bake jamana take sini ni diaspora ma contribution ka be ke chuajme 100 ans ina ko kuma be donc au débat anya débat ke alternative munumbala anya ira jona donc je pense que olu be ba nyede gouverner se prévoit ça veut dire que ni be jamana yifika sini de jatemna ko konnala je pense que obe diaspora la ya obe mali mo jama nyamaula obe munu manga diaspora kuna ulbala ni ko kunga fu maraka kana biso ko ora fana tu peux pas t'en passer mon cher tu peux pas t'en passer est-ce qu'on peut se casser nga uli ko maraka kante wa munana ibe konita lenki o wati be ya ganni serebe nu gari tunga ngaire o kunya o hosunyana kara angana hai na utu independence na malenki o kunya wasuya o kon compagnie tagana o docteur kan tagana o kon compagnie serebe nu golino o kumutuno keni lenkia serebe nu nyanya na keno haba no manua lemno benu ga wono lenki o kur haben da nya mogobe mame na nya mogobe urantanya na kundunga donc asrendi lenki onan tago na hay kumbani habe mame o kun hibeya urantanya na awnyana kamo donc il faut qu'on sunan tago na ken hakreja ka bon dome la solution kita ai o ko kono wakama mais wa munda na hibe ko ni mali gouvernement da na koni yereda
il faut qu'on a miri diaspora ko golle benu nyana kara ken lawo larni mogobe na waraw yonkolandi sere benu nyana ou kaso oranta menyana. Et je pense que c'est l'inquiétude principale des gens de foyer. Quand ils sont là, nke kaso nke lemunu wanyana kambo ken digamenya wono na hibe kunita anti asri ne ona hakre jake bugudi na hay kumani oka no nyana mogobe kara o nyana mogobe parce que ganni osuru kuru kwa rasuja sasa okun kaso lemunu ngawere usare yerea ukoro yerea keni diga donc fotana won golle tanan wono defi tanan wono wo kunya kama simande asreni mali gouvernement aro o diaspora be nuka were ona ntagu na hay kumane awnyana kamoko sere kore be nuka were o sunyi hosu nyana kara kumane ken kalsinga tada na kara golle wonyana mokobe donc simande ken golle ken o kanea ken to halle donc asreni ona tagu na ken jakre hakke bugundi na hay golle be nuka wananya pour que kumane o kara o nyana mogobe ona ken ko imeya aywa ambe kana ambalmake matuni afene ka doni fanyi immigration na parce que voler mindo c'est très important parce que niko sensibilisation fait mindo na fabala parce que munumbe ya olubi fencha mandola mais munumbe so olute fem bere doala donc odi kama ambe kuma di matuni ika do fanyi immigration ka. Immigration, c'est un sujet qui est très vague. Sujet manogon quoi. A problème il y a famba be mini. Nous be yele ji kankana. Donc wakilité c'est au 30. Parce que do va tani dessus. Parce que ne be bon français, be tenter que lo sera tes conditions car ça va. A fait un peu sur le 14 français, on fait un français. Ou en bêta. Mais alors qu'en réalité c'est quand a fouillé quoi. En réalité c'est quand a fouillé. Neta po mwashi kana yele jika. Menima nyebe yele jika chuko dola. Katastro inyu mangase mwa mani hakili. Yani ga yele jika. Mala ya ise iga meche do kala. Meche itanya lebe malien sega immigration na kusobe. Ngulu jimba la de la minye minfo. Wachamani hakili tisi. Meni na nanala ke ni hakili sera. Ni meche do kala kitu mala. Ala na ala faradika. Ala bini sahababe. Parce que ni métier d'obila au moins so yere ka donia yo do malla oni na lebsi mo ke wale ke anno o se gi de yani papier ko ni fe no bo papier ko regela mais ni métier bila bo alhamdulillah abse gi de me fen chamana le bo ke la surtout munu be malla jeunesse ki chesi o kwa ese ko métier kala do be oni akili bena papier ko be gela shiro ko be gela mo gouvernement du français no sa no gouvernement gela no ki soni siga beka foyer moara tomber place uniforme sur la foyer be tira ka beke mo ko lengele sonu voilà o shirote mo wala bolo ka mo wala be richi anne mi fa mo balma ka wa kuma la sisa no mo mo bena jika ko nyene mate ni ko nyene mate a segen ka bo a de ka bo isele ya fene otan no ya lenye kadaka ni sere antuguni problème on de binye ya no seben ko bola dairo ko bola ilaba rebe kebalike onyuma emi ikato so ki dambe tula ika bonya ika fendo nyanyini ka nyesoro so ukafsa ika jisra takana donc wele kam fo dem senunye ukutia siriso uka meje keso jamana inteteble hali ménage mi yoro joshie o tesoro yambli voilà donc o temene ko kabwe samena se voler labama no ye voler associative yala collectif présent be yamba atete kere fo collectif présent ku ayo amba to ki yera ki tofo parce que neti di présent ne ba to yera ki présenter ore kai parce que kuma de ka gelama donc ibi kuma bi ya ngata fe aba matigi de kara fe sako fe ba be matigi ne de ya ha anga wa fe bon me foli bla bela donc ne to Abdoulaye Sako donc dugulo wele Abdallah donc mais green en fait avec dobo dafa avec dobo mo chama mi on a sur green et puis même pour chama fait donc même nous
Non, sur l'habilité, on s'est toujours, mais on a fait avec green. Nebo ama fɛn dɔ faamu giriya hali mɔgɔ minnu bɔra yan ka taa a bɛ san kelen kɛ i b'a fɔ ni boli bɛ tila ka an tɛ tila k'o ɲɛfɔ ayiwa Abdala i bisimila an ka kɛnɛ in kan volet associatif an y'o de fɔ an sera ma n'i ko collectif i b'a fɔ Lamine Camara nka collectif ne personnellement ne tɛ se ka n da maga collectif la an balimamuso dɔ bɛ yen Ala y'a ka kalifa minɛ a la collectif bɛ daminɛ tuma min na a tun bɛ yan c'était un élément clé du collectif Kitakaw ka nafi voilà collectif tuguni ko collectif tuguni n bɛ n da maga musoba dɔ fɛnɛ na n'o ye Kaja Haidara Lamine yɛrɛ an bɛɛ lajɛlen grande sœur a tun kan ka kɛ kɛnɛ in kan bi mais a man kɛnɛ Ala y'a kɛ a ma se ka kisi yan nɔ an bɛ foli d'a ma k'a fɔ ko Ala ka nɔgɔya k'a ye o tuma an bɛ na volet in kɔnɔ sisan Abdala an bɛ fɛ i k'a fɔ an ye collectif yɛrɛ sɔrɔla cogo di collectif nana cogo di. Bon ne bɛ se k'a fɔ collectif sɔrɔla cogoya min na parce que moment dɔ tun don an tun bɛ fara ɲɔgɔn kan o y'a sɔrɔ dɔw bɛ an bɛ ɲɔgɔn dɔn mais an bɛɛ ma gɛrɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ bon donc an tun bɛ to ka ɲɔgɔn ye sɔn weekend fɛ an bɛ to ka sogodenniw ni fɛnw kɛ ɲɔgɔn bolo bon donc a nana se yɔrɔ dɔ la a initiative nana ko yana an ka fara ɲɔgɔn an ka to tan ta maliyɛn ka ca girin yan k'an ka essayer ko ka association dɔ créer don min na o association bɛ créer mɔgɔ dɔw tun b'o groupe kɔnɔna la Lamine yɛrɛ b'o la bon donc ani Maɲɛlɛ Jugu fɛnɛ tun b'a la bon donc ani mɔgɔ wɛrɛw fɛnɛ tun b'a la u ko sisan u sera ne ma o y'a sɔrɔ ne yɛrɛ tun bɛ girin yan Sablon na ko bon donc ko minnu k'an ka association créer o y'a sɔrɔ n ta fɛnɛ ko vraiment k'an ka kɛ association de bon donc o kuma ne senfɛ association nana créer sisan san mun dar'o kan collectif créé la 19 septembre 2019 a papier ka bɔ officiellement bon donc depuis de kɛra sa an tora ɲɔgɔn bolo bon donc ka na kɛ fo bi an bɛ ɲɔgɔn bolo bon donc gɛlɛya caman sɔrɔla a kɔnɔ bon donc o bɛɛ la an bɛ ɲɔgɔn bolo a ko kɔnɔ. Ayiwa hali yanni ka i da don gɛlɛya ni ko tɔw la collectif n'i ko collectif jɛkulu de don collectif tɔgɔ jɛkulu de don yala jɛkulu joli bɛ collectif in kɔnɔ a sigi don ka se bi ma n'i bɛ se k'a sigi date fɛnɛ fɔ an ye n'o b'i hakili la i b'o fɔ an ye san joli don ɲina. Comme il y a fait ça, collectif créé là officiellement le 19 septembre 2016. Donc on a sur un ɲɔgɔn bolo. Bon donc encore là ça, comme nous, il y a une association tɔw bɛɛ ka tout dama, k'an ka bɛɛ kɛ association kelen. Mais en faralen ɲɔgɔn kan a tɛ association dɔ bali a ka activité la. N'o association ka activité bɛ sen na, an bɛɛ bɛ dɛmɛ k'o association dɛmɛ. Bon donc parce que n'i y'a mɛn ko fɛn fanga bɛ don a la o b'a sɔrɔ jama de b'aw nɔfɛ fɛnɛ. Ayiwa Ablaye a ye baara jumɛnw ni jumɛnw kɛ collectifu la ka tɛmɛ san'an ka se bi ma. Bon an ye baara caman kɛ collectif kɔnɔ a daminɛ yɛrɛ kunna an ye aide aux devoirs bɛɛ kɛ collectif kɔnɔ bon donc an mɔgɔ damadɔ tun b'a la bon donc n'an bɔra baarayɔrɔ la ani chèque kali yɛrɛ tun b'a la surtout n tɛ ɲinɛ ko vraiment a ye collectif pilier don bon donc hali n'an bɔra baarayɔrɔ la an tun bɛ fara ɲɔgɔn kan ka aide aux devoirs kɛ denmisɛnninw kun pour k'u dɛmɛ u ka kalanko cogoya la après olu bɛɛ tilala ka bɔ a la dɛmɛw fɛnɛ nana sɔrɔ a kɔnɔ a caman fɛnɛ bɛ yen u sɔrɔla Lamine sababu la parce que n'a y'a sɔrɔ aide bɛ hali fan o fan n'a bɛ se ka sɔrɔ ka se girin na Lamine bɛ kɛ sababu ye a aide an t'a nɔfɛ a mana kɛ heure o heure an t'a aide nɔfɛ hali n'o sufɛla don kuma dɔ la yɛrɛ an bɛ don so kɔnɔ an ni musow bɛ bila ɲɔgɔn na ko an bɛ su kora a donna ta a bɔra ta mais tiɲɛni yɛrɛ la o b'a sɔrɔ an tɛ dɔwɛrɛ la an bɛ k'a kɛ la parce que a ka d'an ye an ka ye fɛnɛ parce que n'i ka ca yɔrɔ la n'i ma ye nafa t'a a la quoi. I da maga aide aux devoirs la i da maga dɛmɛ la mais fɛnba dɔ bɛ collectif bolo san o san a ka ca Ala fɛ ni Ala y'a latigɛ a bɛ kɛ o fɛnba ye a ka di ne ye k'i da don fɛnɛ na.
si bon après an nana o la sisan dɔ ko la a fɔra ko mina an tɛ événement culturel dɔ kɛ san o san k'a essayer ka an ka artistes invité ka bɔ Afrique ka na ko pour que kana yɛrɛ an ka denmisɛnninw na pour que u kana tunu fɛnɛ parce que a daminɛna ten de bon donc an y'o kɛ sisan san o san an b'a essayer cogo bɛɛ la ka artiste dɔ invité Mali la o fɛnɛ an ni mɔgɔ wɛrɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a nana se yɔrɔ dɔ la an ni Asakida fɛnɛ nana ɲɔgɔn dɔn Africa bila depuis o don ni bi cɛ an ma tigɛ ɲɔgɔn na. Bon donc an bɛ kumaw fɔ ɲɔgɔn ɲɛna a mana conseil mun d'a ma an bɛɛ b'an ta fɔ bon donc n'an bɛnna kelen kan an bɛ taa n'o taabolo ye a dɔw yɛrɛ bɛ kɛ kuma dɔ la a ti b'a fɔ an bɛ collectif la k'an b'a kɛ i b'a fɔ k'ale wariko la wariko tɛ kuma dɔ la an bɛ fɛn dɔw organiser a wari bɛ bɔ an yɛrɛ de kun an yɛrɛ de bɛ participer a la fɛnɛ k'a kɛ wa mɔgɔ si tɛ tila k'i ka wari fɛnɛ réclamer c'était pour que an ka culture ka dɔn fɛnɛ. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen aw ka futur projet n'a bɛ fɔ tubabukan na futur projet don n'a nataw la a kɛlen don ka mun de bolo da sanni n ka kuma di Lamini ma Lamini ma tile la halisa o. Bon futur projet bon an bɛ k'a lajɛ toujours mais fɛn dɔw bɛ yen an y'olu fɔ déjà ɲɔgɔn ɲɛna bureau kɔnɔ parce que a ka d'an ye fɛnɛ komi kuma dɔw bɛ kɛ denmisɛnninw bɛ kɛ quartier kɔnɔ taayɔrɔ t'u la. An ko sisan ko minnu an bɛna an kan bɔ fɛn dɔw nɔfɛ ka au moins k'a essayer ka to ka voyage dɔw boloda a kɛra week-end o a kɛra une semaine o an n'u bɛ se ka voyage a kɛra Espagne o a kɛra Belgique o a kɛra France yɛrɛ dugukolo kɔnɔna o an b'a fɛ k'olu boloda hali maire tagaw bɛ min an b'a fɛ k'olu kɛ bon donc projet wɛrɛw fana b'an kɔnɔ an bɛ k'u lajɛ la an ni ɲɔgɔn cɛ donc fɛn fɛn kɔni ye dɛmɛ kɔni an t'a fɛ n'o dɛmɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la n'an bɛ se k'an bolo sama a nɔfɛ an b'an bolo sama a nɔfɛ ka se n'a ye girin yan. O ɲinibaga ɲuman b'i bolo Ablaye ka n'an da don kuma la ayiwa Lamini n'i ko collectif i b'a fɔ ko Lamini Camara Lamini an bɛ kuma d'i ma sisan collectif fraternité Giriɲɛkaw ka collectif Giriɲɛkaw bɛ yan Lamini le collectif fraternité. Je te tends le micro, je te laisse la parole. Exprime-toi. Tu as le temps. À présent, Koura et Agnafo, collectif Sigira Chouamina. Je pense que Amase Anga Sola, même voler quelqu'un fracas. Oui, Anga culture don, mais oui, Anga don séounye. Là, il faut qu'on la danse. En sera wati de là, on ka tchekain. Parce que mɔgɔ bɛ dɔn dɔrɔn de ye mais dɔn yɛrɛ fana ye message de ye dɔn ye kalan de ye dɔn ye faamuyali de ye dɔn ye kɛɲa de ye anw ka kan ka an ka denmisɛnninw minnu bɛ wolo yan an ka dɔnsɛn ninnu u ka se k'a faamuya parce que n'i y'a jateminɛ siya fɛn fɛn bɛ Mali la dɔnsɛn dɔ b'o bolo bon dɔnsɛn o dɔnsɛn a kalanko don an y'o fara an ka activités kan. Bibi na association Baboro Konnala Rakane Aboro Konnala a siɲɛ fɔlɔ la ka kɛra ten cogoya la bibi na a kɛra association ye Faransi bɛɛ b'a tɔgɔ fɔ a bɛ taa l'UNESCO fan bɛɛ fɛ a bɔra o hakilinata in de la bon an ye a ye aide au devoir fɔ bon ni zena kɔni ni de la fraternité an ye ko caman kɛ mais ɲina sini wulafila la mɔgɔ min b'an bolo o fana ni an ye donse mun fɔ bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn kan c'est à dire que an ka donse an bɛ gɔniw sukun ni fɛn ninnu il faut que yan an ka denmisɛnninw ka se k'o dɔn an ka denmisɛnninw ka se k'a y'u ɲɛ la a bɛ kɛ tableau mun fɛ u ka se k'o dɔn don sini an b'o kɛ yan donc olu bɛɛ ye collectif fraternité jama ka ca association ka ca mais hakilinataw ye kelen ye bi a président Ablaye Sako b'an kɛrɛfɛ an kɔni an se ye mun ye an place la pour que collectif ŋaniya mun b'a la ka se ka an ka culture yira yan yefe an se ye mun ye an b'o kɛ Ablaye Sako kɛrɛfɛ mais je vais pas terminer parce que normalement à 20h je devais être à une réunion importante
et je vois que la réunion est terminée. Il y a mes collègues de la mairie de Grigny qui sont venus nous rejoindre. Je vais vous demander vraiment de vous lever et qu'on puisse... Yveline Le Briard qui a fait un témoignage et que j'ai prolongé sur la question de la langue. Ça, c'était notre premier contact. Et Sarah Sabro, c'est une enseignante aussi de la ville, en plus effectivement de son mandat de lui. Et ce que je peux aussi ajouter en français, c'est que tout ceci là que vous voyez ont été d'une manière ou d'une autre utiles à ce parcours là qui vient d'être présenté à vous ce soir. Je vous remercie infiniment. Voilà. Alors, mot de fin, ameno di Lamine Ma, aka mot de fin fo. Mbe Chérif la télé ani a kontigi Ousmane Badane Aïdara ala ka jama bufu ka se en mayan français ka an hakilinato ɲini k'a dɔn ka an bɛ balo yan cogoya min na k'a dɔn gɛlɛya minnu b'an kan nɔgɔya minnu kan laɲini minnu na ka na kɔnɔ o kɛ an b'aw fo ka aw waleɲuman dɔn e yɛrɛ présentatrice nana n b'i fo i ni i jɛɲɔgɔn bɛɛ surtout Youssou Kone. Moi je pense que an ye fɛn fɛn fɔ tan Grigny kan an ye fɛn fɛn fɔ tan collectif fraternité kan ni Youssouf t'a la ne ma dala n'a tun bɛ kɛ mais n bɛ ban fɛn caman ma mais a ka ca Ala fɛ dɔw tɛmɛna ni Youssouf ye n bɛ sɔrɔ parce que o bɔra a yɛrɛ la donc n b'a fɔ ka a waleɲuman dɔn Grigny kanu na vraiment et les techniciens fort. Il y avait techniciens la partie technique. La partie technique. Vous savez à quelle heure il est. Mais si nous devons passer la nuit ici, ils vont passer la nuit avec nous. Donc je les remercie très infiniment par rapport à tout ce qu'ils font matin, midi, soir. Et mes collègues, parce que tout ce que vous avez dit c'est assez important. Mais surtout ça se fait parce que il me facilite de pouvoir le faire. Parce que, comme je viens de dire, on partage le même idéal de société. La question du droit des migrants, la question de l'autodétermination des peuples, la question de la justice, la question du partage de richesses. Ce combat, c'est vrai que c'est une continuité, mais ce combat n'est possible que si tu le partages avec des gens, quelle que soit leur couleur, mais qui pensent comme tu penses et que tu mènes le combat ensemble pour un autre monde. Et ça, ces gens-là qui sont devant vous, dont le maire Philippe Rio, c'est pas possible. Donc vraiment, c'est vrai que le combat pour l'égalité, le combat pour le droit, le combat pour la justice, c'est un combat aussi des partis politiques. C'est un combat de vision politique. Cette vision politique, je partage avec ce monde qui est devant vous, dont le premier magistrat de cette ville, Philippe Rio, qui est par ailleurs le maire pour la paix. Donc cette question est assez importante. Donc la question de la paix, ça se travaille ici, mais ça se travaille là-bas. Ça se travaille au quotidien, dans nos écoles. En école so konala demseni ben a karandido sous anikle parce que bo demsena la kase makrobama. Donc ce combat là on le partage ici, c'est le combat là qu'on partage à l'international. Et tout ce qui est le droit des migrants, la question de la diaspora, la question de l'autodétermination des peuples, la question de l'indépendance réelle de tous les pays du Sud, c'est un combat que je le porterai pour toujours et je suis très heureux de le partager ici dans cette ville avec l'ensemble des agents, des élus de cette collectivité locale. Ça facilite le combat. Et tout ça n'est pas possible sans ce public-là. Tout ça n'est pas possible sans les membres du collectif Fraternité. Tout ça n'est pas possible sans nos griots qui sont ici, nos Nyamakla qui sont ici, parce que eux, c'est notre drogue qui nous permettent de continuer ce combat. Merci infiniment à vous, merci d'être là, merci à vous tous. Voilà. Dombolo bay ambolo kadi ambalmakema no ye attestation de reconnaissance ye mo mi benadi ale Nana Aïdara Chérif Muso. Allez de Benani, si vous avez un colo, hein, et ma émission me punche la noyo. Au cap ça, bonsoir. Aounisu, Awaketo Sukoradoni,
mais a ma tiɲɛ mɔgɔba min b'an bolo yan n'o ye Lamine Camara ye ne yɛrɛ b'a fɔ kosɛbɛ n b'a dɔn bi tɛ quoi mɔgɔ cɛsirilen de don fɛn bɛ n bolo k'a fɔ a ye su n'a ka dugawu k'a ye quoi an b'a fɛ k'a ye Élysée la ni an ka émission ta ko naaninan ye bon laada dɔ b'an bolo yan nɔ diplôme d'honneur su in na an bɛna di Lamine de ma Lamine Camara. Merci beaucoup. En tout cas, je dédie ce diplôme d'honneur de reconnaissance d'abord à l'ensemble de la diaspora de par le monde. Et ici à Grigny, à Monsieur le maire Philippe Rio et l'ensemble de mes collègues de la municipalité grignoise. Merci beaucoup. Vraiment. Voilà. Menu